Bamako ana lamini e cɛ fara muso ka denmisɛn ani mabakɔrɔ sigi Amadu Eli Konare an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kosɛbɛ nin ye kunnafoni balan kɛnɛ sigitɔ ye kunnafoni balan ye Juakun kɔnɔ siɲɛ 5 ye alamisa ni Ala ye dugu ɲuman jɛ karamɔgɔ Dabatugara ani Bɔ Jabati bi bɛn nka bi min ye karamɔgɔ ye murani b'a la n b'o fɔ karamɔgɔ ye kuma bɛɛ murani fura ye min ye o ye sɛwala najini ka forontoni gaw la karamɔgɔ nin ka teli sɛ ma karamɔgɔ a hakili de bɛ to ka bɔ a k'a fɔ y'a ye walima a k'a fɔ kadi affaire de ka ca u ka sɛwala najini lamaga joona ka forontoba daso la a banna nunji ni ɲɛji ka ɲɔgɔn sɔrɔ o kunna mura banna i bɛ min kɛ jɔya yɛrɛ kama ka kɔrɔ bonya i bɛ fɔ denbaya la i bɛ taa donkɔrɔ kwalen di ye n'a bɔra a ka boliboli la a bɛ n'a sɔrɔ o labɛn donkɔrɔ kwalen bɛ mura juguya de ko sɛwalani o tuma n'an bɔra i ma taa hali ni sɛwalani ye o na bita datugu o tuma o bɛ se ka bita yɛrɛ nɔgɔya a banna ne sina k'i ta fara ne ta kan an ka jɛ k'o fara ɲɔgɔn ka taa sɛwalani dɔ san ta kami dun b'a ɲɛmaa tɔ filɛ ni ye dɛmɛ o fana bɛ sɔn ka diya n ye dɛ Amadu Eli Konare ne bɛna ni datu ye o bɛ bɛn o bɛlɛdugu fɛn ye o an bannen dɔw la o de y'an ka bana fura duman ye ka datu ji min sɔrɔ fɛ i daraka min bali e y'a ka ordonnance la clinique bi ti taa don si i ka kalo kelen sara bɛ don ordonnance la an ban bɛ les produits locaux an ban bɛ datu sunbala an bannen dɔw la ko tubabuya an dun bɛ tila ka segin o ma dɛ an ni furudimi ma tila ɲɔgɔn na a b'an sɔrɔ yen e b'o kan kɛ o de y'an ka gindo ye o de y'i ka gundo ye i jo i ta ye Amadu Eli Konare an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn o bɛ bɛn nɛgɛ kɛrɛfɛjuru bɛ an bɛ Jakite bolo e ni ne bi kunnafoni yamaruya b'an bolo radio Jekafo ɲɛmaayaso ka sira dili la Amadu Eli Konare o kuma radio minnu b'u ka fiɲɛ turu wala minnu ka bila na an bɛ waleɲuman dɔn foli ta k'ulu sɛgɛrɛ o bɛ bɛn Mali marabolo caman bɛ yen Jekafo tɛ se nka min ye an dɛmɛbaaw ye maa minnu ye danna ta ka da Jekafo kan kosɛbɛ olu sababu Jekafo ka kunnafoni balan bɛ lamɛn dɔw yɛrɛ fana kɛlen don ka jɛkulubaw sigi bɔlɔlɔ kan Jekafo kama Jekafo tilara o b'a sɔrɔ olu y'a bɛɛ bɛ kanu de kofɔ ko Ala k'u sara Amadu Eli Konare o kuma yanni an m'an da don kunnafoniw la sabu dan sɛbɛkɔrɔ sɔnsɔnnen bɛ an b'a ɲini Amadu fɛ a k'a bolo yɛlɛma Jekafo k'a ka pression lakodɔn Bɔ Jabate ni maa min ka saraka bɔra Bamako kala la dangansigi kɛr'i ma wajibi bala cogo bɛ de bi Amadu Eli Konare ne bɛ n tigɛ don Musa Sayon Kamara ni ale ka sɛbɛnni ye an ye min sɔrɔ indépendant kɔnɔ a ko di Musa Sayon Kamara a y'a yira k'a fɔ an ka jamana parti politique dɔ bɛ yen n'o ye parrainage sagajigi jɛma ale ɲɛmaaba n'o ye Cɛbilen Daramɛ a ye tɛgɛnɔbila kɛ n'o ye memorandum ye Fasiriba ko a ko di a ko Cɛbilen Daramɛ kabini fangakɔrɔ dafirila a y'i sigi ka jateminɛ kɛ Mali ale bɛ lombo lanba min na Mali kunkilenna ye fɛn min ye maa minnu ya maraba ye nin cɛmancɛ fanga kɔnɔna la k'olu ka taabolo lajɛ ka tɛntɛn ni ka sɛbɛnni kɛ Fasiriba ko kunu araba kalo tile 3 Amadu Eli Konare a ka tɛgɛnɔbila ye a santalamana min kɔni ye a kɔnɔ kumaw ye a bɛ maa sɛbɛkɔrɔ siran Fasiriba ko a ko di n'o ye Musa Sayon Kamara ye a ko Cɛbilen Daramɛ a y'a yira k'a fɔ a ka tɛgɛnɔbila in kɔnɔ n'a bɛ t'i jɛ page 3 bɔɲɔngo la a ko an bɛ don min na ko bi ale y'i sigi ka jateminɛ kɛ Mali yɛrɛ bɛ taabolo mun na a ko ko caman bɛ ka boloda cɛmancɛ fanga marabaw fɛ a ko k'u ka baara t'o ye min ye sariya bayɛlɛmaw ye Amadu Eli Konare min ye wulikajɔ caman ye a ko nin si t'u ka baara ye ko ale yɛrɛ bolo i n'a fɔ maliden caman bolo fɛn minnu y'u ka baarakɛtaw ye Amadu Eli Konare k'o ti dɔwɛrɛ ye dɛ o de ye jamana in banbanciya wale mun bɛ yen lakanabaliya wale mun bɛ yen ka malidenw lasegin u sigiyɔrɔ la maa minnu bɛ bi kɛlɛ ɲɛsiran kama n'u wulila ka bɔ ka kɛ réfugié Amadu Eli Konare ka banbanciya bɔ jamana in kɔnɔ Fasiriba ko a ko di Musa Sayon Kamara a ko Cɛbilen Daramɛ y'a yira tuguni a ko o min ye baara giriman ye sabu a b'a dɔn tuma min na min ye fanga kɔrɔ o dafirila o ma dafiri dɔwɛrɛ la dɛ o marabaw k'u dɛsɛra bamanciya wale u bɛ ka wara dongo don dongo juguya o kuma u bɛ ka fɛnɛ wara an ka jamana in kɔnɔ mun ni mun de tora jamana in kɔfɛ bilen Amadu Eli Konare o de ye jɔyɔrɔ badabada ye kabako Fasiriba ko a ko di a ko Cɛbilen Daramɛ y'a sigi k'a lajɛ a ko a bɛ min fɔ Esogɛli Kokala Mayiga ye o de ye jamanadenw mago bɛ fɛn mun na bi Amadu Eli Konare o de ye jamana ka se ka basigi maa minnu ye jugu ye n'u bɛ ka jamana in fɔri diɲɛ ma don o don f'u ka siri o danna pewu Fasiriba ko a ko min ye colonel Asimi Goyita ye a bɛ min fɔ a ye baara minnu bɛ ka boloda u fɛ bi n'o ye Asisi ye ale t'a la bi a t'a la sini wa ko tɛ cɛmancɛ fanga ka baara ye Cɛbilen ko ten Fasiriba ko a ko di Amadu Eli Konare min ye Asimi ye a kuma k'a b'a ɲini Asimi fɛ min ye gouvernement kura u ka sigi joona joona sabu an ni kalafili cɛ tɔ n'o ye masakɛ kalafili k'o ye kalo 4 ye
masakɛ kalafili kɔni élection présidentielle ana kɛ wa ana kɛ a tɛna kɛ fɛn min an bɛɛ bɛ dɔ kalama ko la saw fɛn min bolodalen don hakili la maa bɛ se k'o nka fɛn min ma boloda bɛɛ t'i hamina ko fɔ de o don elle kɔni ale parce que b'a ko cɛbilen y'a yɛrɛ k'a fɔ ale kɔni bolo kalafili tɔ tora kalo 4 ye o ye ale bolo dɛ o tuma kalo 4 tɔ min tora nka k'ale ɲɛ bɛ fiɲɛ ta fan mun na foyi tɛ ka sabati kalafili baaraw ma daminɛ kalafili hakilina ninnu ma don o tuma ko maa bɛ se ka fɔ sa ko kalafili tɛna bɔ mun na kalafili tɛna bɔ a bara ta ko layidu de taara malidenw ye layidu de taara diɲɛmaa ye ko maa ka ɲi ka bɔ layidu minɛ kɔrɔ wa fo prauma bila koro de cɛbilen ka kuma don dɛ cɛbilen dramɛ hali bi a y'a yira k'a fɔ n'a dun k'a fɔ ko kalo 4 tɔ min tora ni kalafili ma se ka ko kɔnɔ colonel Assimi Goïta o kuma k'a lajɛ a ka fangabulon yɛlɛma premier ministre kura hakilina kura taabolo kura miirina kura Mali kɔnɔ o kuma Choguel ko don wa Choguel dɛsɛra Choguel ko don wa ko Choguel ko k'a bɛna kalafili labɛn kabini Choguel ma kɛ premier ministre a ko tile kelen tɛ fara fɔlen kan Choguel nana k'a ye a ko k'ale nana sɔrɔ yɔrɔ min na k'a bɛ yen ka tila ka na dɔn yɛlɛma ɲɔgɔn o kuma ko mun de kɛra ni kalafili bama yɛlɛmana kunun a bɛ se ka kɛ bi a tɛ se ka kɛ cɛw ko kumakan réalitéw de wɛrɛw de nana kɛ o bi kɛ o Amadu Elkonare parce que hali bi n'o ye Musa Sango Kamara ye a ko min ye malidenw sago ye fɛn mun ye o de ye basigi an ka jamana in kɔnɔna la a ko Bamanciw bɛ ka jamana in fɔrifɔri n'o ye Asimi ye a ko yɔrɔ dɔ bɛ dugumaw yɛrɛ kɔni jigila warulen u y'u bolo ta ka di Bamanciw ma a ko hali o ti yɔrɔ jan ye Bamakɔ da fɛ Nara marabolo Banamba Seku ka taa bila Mopti a n'a ɲɔgɔnnaw la Amadu Elkonare min ye jamana kɔrɔnfɛ bolo ye baara in daminɛna ni ye min ko bi yɛrɛ ɲinɛ kɛmɛ yen kɔ pewu awɔ Gawo Kidali a daminɛna yen an ka bi an ɲinɛna yen kɔ fiyewu sige Nara an kɔrɔ yan Banaba an kɔrɔ yan Kulukoro an kɔrɔ yan Sikaso an kɔrɔ yan parce que ko a bara ta an kan tugu dɔn a fɔra ko kalafili tɛ se ka labɛn kalo damadɔ kɔnɔ nka min ye Asisi ye Amadu Elkonare ko bɛ se ka labɛn ko n'i ye kumaw lajɛ kumaw bɛ ka ɲɔgɔn jɛ fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o tuma min kɔni an ka jamana ye k'a taabolo man ɲi ko maa tɛ juru kun sama i ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ Mali ye CEDEAO tɔnden ye communauté internationale maa tɛ juru sama i n'u ni ɲɔgɔn cɛ Amadu Elkonare an ye sigiɲɔgɔn man ye an ye baara kɛ ɲɔgɔn man ye an ka nafa bɛ ɲɔgɔn kun n'i ye ko gɛlɛya ka se kundama dɔ la a laban o laban k'i bɛ tila ka nimisa sɔrɔ a ko la kɔmɔbulon don dɛ ni donna la a n'a sariyaw n'a sariyaw don n'i t'a la i t'a la nka donna la n'i b'a la n'i ko ku i b'a fɔ ku n'i ye bananku fɔ a bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ dɛ a ko ka gɛlɛn Amadu Elkonare a ko n'an dun man cogo dɔn cɛbilen Dramɛ ka kuma ko min ye Choguel Kokala Mayiga ye k'a bɛna Mali fara ka bɔ diɲɛ tɔw la ni ka Mali bila kelen na Ala kan'a kɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Musa Sango Kamara ale ka sɛbɛnni don karamɔgɔ Jabate i k'a fɔ ten Buwa Jabate ne bɛ n tɛgɛ don teliya la min ye kunnafoni sɛbɛn l'indicateur du renouveau Seydou Jara Jarakɛ kumana Seydou ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ awa conseil national de transition n'o ye CNT u ka maa ɲɛma colonel Maliki Jaw i k'a dɔn k'a fɔ ko a ye wele bila wasadenw ma bi wele kun tɛ dɔwɛrɛ ye min ye u badenkɛ u jɛɲɔgɔnkɛ Isa Kawu Jim i k'a dɔn ko jamana faamaw y'a yira k'a da ye falakɔnɔ bin tigɛ o de kama u y'a wele bɔgɔ jeninen kan bɔgɔ jeninka min yɛrɛ labanna su 2 silen kɔ kan 1 na u taara n'a ye Bamakɔ kura lycée ba la a yɛrɛ bɛ i k'a dɔn sili la ye wa i k'a dɔn a ka kumaw yɛrɛ o de la fama bɛ bɔlɔlɔla kuma ma sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn Isa Kawu Jim ni kasoladen tɔw tɛ kelen ye a ma sɔrɔla k'a fɔ hali ni y'a sɔrɔ Mali wasabulon min bɛ yen n'a tɛ wasabulon laki ka bɔ nka min ye wasabulon junior don sabula min ye sariya birifini dɔw de bɛ o bɛ Isa Kawu Jim kan o de kɛmɛ ka kiiri in sɛbɛkɔrɔ goyaya an ka kiiri tigilamɔgɔw bolo o kuma an yɛrɛ ka sariya talenw don o kuma dɔw la a bɛ kɛ balan ye kiiri baara la o de kama sa min ye i k'a dɔn Maliki Jaw ale y'a kanu sariya la ni ka wele bila i k'a dɔn u ka tɔndenw ma ɛlɛni u ye bɛnkan dɔ sigi sen kan ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi a bɛ fɔ min ma Buwa Jabate ko min ye commission ad hoc aw ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka jateminɛ kɛ an jɛɲɔgɔn min filɛ nin ye n'o ye Isa Kawu ye a ka ko filɛ kiiri bunakun min kan nin ye bɔda jɔn min sɔrɔ a la commission in ka laɲini ye mun ye yala an bɛ mun kɛ nin taabolo ta ko in kɔnɔ a ko i k'a dɔn tile damadɔ kɔnɔ commission ka baara kɛlen kɔ maa 15 ani i k'a dɔn bilasiraliba maa caman u jɛra kɔni i k'a dɔn ni k'a yira bi k'u ka baaraw dagula kama wele bilara session kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɛnɛ ka bi sɔgɔmada in na min baaraw yɛrɛ bɛ sen na an bɛ waati
waati mina iko sisan o kibaruya dɔw y'a yira k'a fɔ fɛn mun b'a la ka ɲini o de ye i k'a dɔn wasadenw ka bɛn a kan k'a fɔ min ye Isa Kawujimu i k'a dɔn a bɛ kaso min na danga siri o kaso la fɔlɔ i k'a dɔn yanni ko tɔw ka ɲɛɲini hali bi ni a ka bin o ye kibaruya ye minnu b'a la ka folofolo nka min jɛlen don Iko Tori tigɛ o ye k'a fɔ min ye wasaden minnu bɛ yen ni olu kɔni bɛ CNT kɔnɔ bɛɛ ni hakilina don a ko la tile filanin na dɔw bɔra k'u kantigɛda jira olu yɛrɛ b'a fɛ Isa Kawujimu dɛ nin yɛrɛ de ka kɛ a ka ko bannen yɛrɛ de ye danga sigi k'a gwɛ ni k'a bɔ CNT o kɔnɔna la nka maa minnu bɛ yen n'olu b'a lajɛ ni ɲɛ fila ye k'a ye k'a fɔ n'i ye duga ye maaninfin su kan ka n'a fɔ wuli ka bɔ karisa su kan ka bɔ an su kan sabula wasadenw yɛrɛ dama nin ye Isa Kawujimu sɔrɔ bi wo nka diɲɛ bɛna sɔrɔ sini fɛn wɛrɛ la min nin tɛ kelen ye ni bɛɛ lajɛlen y'i ta Isa Kawujimu ka mangoya fɛ ko k'ale wudukolo gɛn ka bɔ CNT kɔnɔ yala CNT maaw u b'a la ye mɛlɛku sabula maa minnu b'a la tilankɛ bɛɛ lajɛlen ye maa ye kuma ka d'u ye hali n'i ye mikoro ladegeni dɔ tɛmɛ i la i n'u girin dɔ y'i ka na kuma k'a ta a bɛɛ b'i sɔn mɛlɛku i k'a dɔn kalama ta u ye danaya de dara aw kan ka wele ka aw nomination nka bɛɛ bɛ fɛ k'i yɛrɛ yira ɛlɛ ni jamanadenw ka da u la yaasa kalata nataw fɛn nin ka di cogo min na mugu min bɛ ka nafolo dasi u kun maa si tɛ fɛ k'a bila bilen o de b'u bɛɛ hawuja min ma hali mikoronin sɔrɔ o de bɛ ten mɛlɛku o kuma i k'a dɔn ni u ye jɛra ka Isa Kawujimu ta kɛ cogo min na i k'a dɔn awa kalawama bi a maa wɛrɛ min fana ka do tɔw i k'a dɔn a fana tɛna ko wɛrɛ na bɔ o ko fana na sɛbɛnnikɛla ko nin n'a kɛ jateminɛba ye hakili ɲumantigi minnu b'a la k'u yira u la k'a fɔ u k'u farati tiɲɛ don sɔrɔdasi fanga ka bon an bɛ don min na Iko bi nka min ye jamana ka sariya dɔw bɛ yen u kana ɲinɛ o kɔ n'u y'a kɛ se ni dalu b'an ye an k'an sen na jamana sariya bɛɛ kan k'a bɛɛ tereke i k'a dɔn a sariya jugu fiɲɛ ma ci ka ɲɛsin i yɛrɛ ma don min i n'a dɔn a don na k'a fɔ ko sariya bolicogo a ka kɛ ni fɛn sabatilen ka janto kɛ maaw ka hakɛ la a jabate k'o ye fɛn nafamaba ye maa caman bɛ yen minnu y'a jira k'a fɔ bi u ka sabali n'o tɛ min ye k'a dɔn k'a kɛ ni maa o maa ko ci jɔngicɔ e de bɛ sin ka wele ten ka sin ka e bagabaga walima k'e minɛ k'e datugu mɛlɛku i k'a dɔn bɛɛ fanga sariya minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'an ma kunnaja an laban na kɛ jamana ye a ka di maa caman ye bi ni maa min taabolo ni fanga taabolo tɛ kelen ye olu ma ci jɔn ɲɔfɔ k'u datugu nka don min ni kuma tilali yɛrɛ la n'i fana welela a donni kama i n'a dɔn k'a fɔ ka bi maaninfin ka ni jamana ka sariya ye k'i profiter kɛwale ni fanga min bɛ i bolo k'a sin ka kuma tigɛ bɛɛ la ka fiɲɛ tigɛ bɛɛ la i k'a dɔn o ye ko ye min ni a ka gɛlɛn kosɛbɛ maa dɔ y'a jira k'a fɔ tiɲɛ don Isa Kawujimu maa don min n'a kuma ka ca o y'a laada ye o l'a delinankɔrɔ ye nka k'a ye laseli minnu kɛ CEDEAO ka lasigiden gɛnni kɔfɛ ni o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ a ka dantigɛ dɔw la bɔlɔlɔw sanfɛ awa ko olu fɛ Isa Kawujimu bɛ jɔyɔrɔ min na n'o ye CNT 4e vice président ye ko a tun ka hali conférence de presse labɛn walima a tun ka gafe kɛ k'a ka dusumakasaya jira nka n'i taara bɔlɔlɔ sanfɛ ka taa kuma porokotolenw ma bɔ bɔlɔlɔ sanfɛ i k'a dɔn ko a dalabɛnni o de ka bon ko ka gɛlɛn kosɛbɛ hali kunnafoni dila n'i b'i hakilinaw fɔ ka hakilina dɔw di kunnafoni di nasira jɔnjɔn kan o ka fisa ni ka t'i sigi bɔlɔlɔ sanfɛ ka sin k'i da sago fɔ ten tɔ ko n'i tɛgɛ taara a la sariya fɛ n'i ma kunnaja a dɔw la i bɔli a bɛ gɛlɛya liberté d'expression n'o ye kuma kana bilali ye dɔw ko tiɲɛ don a bɛ kɛ maaw b'u hakilina fɔ nka a ma bɔ o kɔnɔ fɔ ka taa kɛ burujali ni nɛniba bilen ye k'o ye fɛn ye min ni jɛn tɛ kɛ ni o ye Isa Kawujimu ka ko kɔni a b'a wasaden ɲɔgɔn bolo an bɛ don min na Iko bi yanni i k'a dɔn midi waati cɛ hakilina mun b'a sɔrɔ waati nataw la o n'a k'a ta kibaruya wɛrɛ ye kunnafoni filɛ an ye min bɔ indicateur kɔnɔ Buwa Jabate Seydou Jara ka sɛbɛn don i bonya bɛ min na Amadu El Konare ne tɛgɛ don ko kura a bɛ bɛn l'indépendant fasiriba n'o ye Masire Diop ye bada Masire Diop a ko Sophie Petrona Amadu El Konare k'a tɔgɔ bɛ da kɔnɔ tuguni dɛ a ko Sophie Petrona ni malidenw hakili b'a la ale ye musokɔrɔba ye musokɔrɔba min don Susika ni Faransika don Amadu El Konare ala tun kɛn bɛ ka Mali ka sigiyɔrɔ ye ka sabu kɛ mun ye baɲumankɛ baaraw min ye denmisɛnninna ka minnu ye yatimɛ ni falatɔw ye ka yaala k'olu fara ɲɔgɔn kan a bɛ se ka dɛmɛ mun ɲini ka kɛ olu ye Amadu El Konare o tun y'a ka taabolo ye sigiyɔrɔ o banni kun don Gawo marabolo ma min ye musokɔrɔba in ye Amadu El Konare san 2016 Bamantu ye bolo ta ka da kan maa dɔn a taara yɔrɔ kelen mun na k'a ɲini fini bɔ k'a ɲini nɛrɛ bɔ Amadu El Konare min ye Bamanci kelenw ye u ye munumunu salo bolo da ni ka bolo ta ka da maa wɔɔrɔ kan o tuma ni ka u ka minɛba kɛ maa 4 ye parce que b'a ko san 4 min ye musokɔrɔba ye n'o ye Sophie Petrona o tuma Bamanci kɔni a n'u bɛ ɲɔgɔn bolo min kɔni ye jamana ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔ min kɛra sababu ye min kɔni ye otage 4 bɛɛ lajɛlen ka se ka labila Amadu El Konare ko musokɔrɔba kɔni a y'a yɛrɛ sɔrɔ waati kɔnɔ o kɛra
fasiriba ko a ko musokɔrɔba a bɛ labila waati min na Amadu El Konare n'i ye jateminɛ kɛ ani Alamayina Sumayila Sise o kuma Sumayila Sise bilala Sumayila Sise fana bɛ bila don min na min ye Itali ka maa 2 ye olu fana kana bilala a ko musokɔrɔba kɔni a nalen Amadu El Konare a kunkolo bunbunen a ka kumakan kɔni kɛra min ye ka maaw fo k'u waleɲuman dɔn a y'a yira k'a fɔ k'ale kɔni bɔra Sophie Petronia la dɛ k'ale kɛra Mariamu ye a yɛrɛ da kɔnɔ kɔni a bɔra a ka diinɛ na k'ale kɛra Mariamu ye ka don alisilamɛ diinɛ na kosɛbɛ o kuma cɛman cɛ bolo kan 4 i bɛ maa minnu bolo su fara tile kan n'u ye fɛn dɔ f'i ye i bɛ don a da fɛ hali ni seko tɛ o kuma o kɛn kɛ k'a kunkolo yɛlɛma u y'a don diinɛ na u y'a kunkolo yɛlɛma o kuma Amadu El Konare fasiriba ko a ko musokɔrɔba kɔni fangakɔrɔ n'o ye Ibrahima Bokar Keita ka fanga ye olu de kɔni y'u cɛsiri min ye ni maa 4 ka bɔ bolo la o kuma Sophie Petrona bɔra Mali kɔnɔ ni ka taa Faransi Mariam Sakɛ e m'a fɔ Sophie tɛ bilen de Sophie Petrona Mariam min ye Mariamu ye Amadu El Konare i ka kuma la o kuma min kɔni ye Faransikaw ye olu kɛlen k'a bisimila a ye min ta ka Emmanuel Macron sɛgɛrɛ n'o kɔni ɲɛ bilenna o de ye k'a bɛ min fɔ o ye k'ale tun bɛ maa minnu bolo ko maa jugu tɛ ko kanu filɛ maa jugu ye ko maa jugu tɛ Bamaramu ko ten a kuma fɔra Emmanuel Macron k'a ɲɛ bilen i b'a fɔ k'i tiɲɛna kuma yɛlɛma donna ko la ka naani kɔnɔ bolo k'u kanu filɛ maa jugu ye kuma kunkolo yɛlɛmana fasiriba ko o kuma min bɔra da kɔnɔ Faransi dugukolo kan o don kama nansaraw y'a dɔn k'a fɔ fɛn dɔ bɛ sen na musokɔrɔbaw y'a dɔdɔlima a n'a denkɛ n'o ye Sébastien Petrona min kɔni ye denkɛ kɔni a n'o tora ɲɔgɔn kɛrɛfɛ a y'a yira denkɛ in na o kuma ale ye jamana in kanu cogo min na a mɛn o mɛn k'ale bɛna faso Maliba kɔnɔ o kuma a y'a ɲini tuguni k'a bɛna Mali kɔnɔ min ye Mali ɲɛmɔgɔ ye ko Kalash ti jana ye visa ti d'a ma Amadu El Konare n'a dun k'a fɔ ko sanfɛ sira o tigɛra la a y'a lajɛ sa ka avion ta ni ka na Sénégal jamana kɔnɔna la o kuma a selen Sénégal k'a ye dugu ka don Mali kɔnɔ duguma sira fɛ o bɛ se ka kɛ cogo di o bɛ se ka kɛ n'a fɔra frontière ka ban goudron kelen n'i ye goudron bila fan bɛɛ bɔda fan bɛɛ donda fan bɛɛ bɔda a fɔ malidenw yɛrɛ de y'a dɛmɛ ka don Mali la tun kɛ maa wɛrɛw dɔw b'o kɛ o fana dɔw ka mission ye n'i ye mun bila bɛ se ka tɛmɛ frontière la cogo di ka don yan n'a ko k'a bɛ don ani frontière tɛ ɲɔgɔn ye o n'a fɔra ko frontière ka ban o ye fan bɛɛ kɔrɔn ye fan bɛɛ kɔrɔn bɛ se ka bɔ bugudani dɔ fɛ k'i munumunu bugudani dɔ fɛ dɔrɔn i b'a sɔrɔ pɔnin dɔ bɛ Sénégal ni Mali cɛ fan dɔ fɛ kuma a gɛlɛyara walima i b'a sɔrɔ dalanin dɔ bɛ yen a nacogo de ye nin ye i b'i pan o kunna dɔrɔn i donna Mali kɔnɔ a banna Amadu El Konare Masire Job ko Sophie Petrona n'o ye Mariamu ye a ko a bɔra Sénégal duguma sira fɛ ka don jamana in kɔnɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni Mali ɲɛmɔgɔ ka yamaruya ye o kɛra marisi kalo tɛmɛnen k'a daminɛ don fo bi min ye Sophie a bɛ ka ɲini min ye kunnafoni dɔ y'a yira k'a fɔ k'a y'a yɛrɛ sɔrɔ Sikaso marabolo la maa dɔw kɔni fana nkalontigiya Sophie Petrona ko o kuma ko sira kɔni t'a la Gawo ka d'ale cogo min na o kuma ko f'ale ka segin Gawo de Allah maa minnu tun y'a minɛ a bɛ taalen tuguni u fɛ yen a minɛni in ja na kɛ o la u sera la u ye musokɔrɔba traumatisé de u ma furu siri u ka diinɛ ɲɛmaa cɛkɔrɔba dɔ ma ye dɛ maa ti ko cogo dɔn n'o tɛ i ka kuma in madame bɛ nin sama-samali min na nin ye Masire m'o fɔ cogo tigi i ka kuma naani n'a tɛna taa cɛkɔrɔbanin fɛ yen i ka kuma in a bɛ kolo kan o kuma a ka ɲɛɲini dɛ min ye Mariamu ye Mariamu Petrona Amadu El Konare hakili lajiginna min ye décembre kalo tile 14 min ye o tile 24 ye i b'a ye k'a fɔ san 2016 o kuma a minɛna Gawo o kuma hali bi hakili lajiginna octobre kalo tile 8 min ye san 2020 min ye a kanabilala min ye k'a daminɛ o don fo bi musokɔrɔba yɛrɛ jɛn tɛ Mali kɔ a ko Mali de ka d'ale fo ale ka taa Mali kɔnɔ tiɲɛna o tuma u ka sigiyɔrɔ di nin ma cɛkɔrɔbanin bɛ furu siri kɛ ye Bamaju caman kɛ ne bɛ yɛlɛma olu fɛ a fila tɛ bɛn dɛ sira fila tɛ taama i ka kuma ye a ka taa fara olu kan walima a kana Mali ka karana nɔ malidenya karana kɔrɔ nka kana kɛ sɔɔri ye ani Bamaju cɛ ko musokɔrɔba don o tɛ bɛn dɛ gendarme bɛ k'a ɲini Mali gendarme b'u tigɛ d'a kan a banna o kuma furusiri min bɛ yen n'o dogolen b'an na a ka sidɔn sɔnniw kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Masire Job ale ka sɛbɛnni don Jekafo k'a ka pression lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye Jekafo k'a ka pression lakodɔn
Amadou El Konare mbala togobedi Bwajabate mende do kokura tu kuna fundi sebe lende pana Musa Sayo Kamara ay kalmu kalata kokura akwa benata au muna tronyumo teba bangula ako ikado dugu jele ni na dugu jira ka to yelela amasorola ka fo barabla chari min tumbulu dale do ikado sina bebufe ni oye bangu ani ikado worla bara yoronu ngalla pasa jere jekuluye ako ikado ku jera uye ikado barabla uya sozori folo sebeni kala ko ni nyatli woro ye ikado awa bangu kono aw munumbe ni ikado milio babulo na wale bla bangu la ikado wa bela jere nye kumblele do wa kumenyi ngake makosa lolita kungele yara do kan naso yere tumbana kaba amasorola ka fo bangi barala o koni tunye barabla ke sebeni kala ko ka ke ikado nga fo dunga bo olu chiara ko sebe de kun yere fanga boyana ko na minye ikado labsa jekulu ya konala akunye lanyini de go de kun do be barakela uka na ma wuli ka uka lanyinu sabati mashi de tina fo karsa uka hake ni aya mene wode kama nyunu tu wuli ka jo boloda o sebeni kala ko ni ikado sendika manyema ka lamenike olu ko ninga korofo ye ikado ame doni mene go bi de kun munu me clear nga ani gole ya munu be jamana kan olu ko ninga kanu donu nyana bora kola o kuma uka bara suzuru folo uka dunga barake nga ko chedo bome musokola abe ko ko fede ikado uka point to ye point bilibili ba sabayi o bilibili ba saba chema bedemu manyema ka gwenga bo bedemu kuna ko point bala ka sawu ke ko sharia so bado be ani demateme wale do mano bo ukele do ko lu jaki buloko ni si ala kuma olu ba fa ka gwenga bo bedemu nyema nyana wa ikado o point ko amanyana bonga o majene ikado ode ko ce sont les points les non négociables ko utaji si jiako aidara ye bidem taka yanga tukomina na kadi bidem barakelawi o ka gweni tukaina ayo biso ngwela bidem mau ba ko onga bangi to mau ta ko de begela udungo tele bidem mau ba ko nga bangi barakela to ani ukani lapasa jekulu to olu ta ko olu ko fo aka gwenga bo bidem kuna ba jabati awo kuna voni vle uye ode fa kono ukwame doni mina igo bi ikado lanyini do be ni oye mamunu be no liye pompisuye bwajabate benga do de be pompisu moma be sanze fere taji fere yoro nuna ikado orixo kata se sheli ani total musa ka bado de kanga duma munu nyuka saraye nga bwajabate do kele no ku se da ode kan ko treke iba tro demaya tiki kabi 6h du matin ebi ni jo pompisi ya barala for 2h du matin o duguje nga bwajabate kalo masa nu sara foriye bwajabate iba foko halukabla nga bige chugudi ikado demaya tigudo olubo kolobo la sandani ko ebe barala hali kontrati bulu na kadi barati ye do mu ba fo kanasia odun masro benga nu convention munu tigeno blale ni manu nu kanga bla hukumu do kono ka contrat papier kula wa bara make ibi shika langa ni desara ibi gwe ibla bolo kono ode bi sokia ode bi bamanjitia wa ode bi nani bingali anga jamana kono okuma sinembe ko de ka dabla mamunu me nu be bara la ni nyoro ko fotawla fere bela jele ka ke bwajabate wasa contrat ka di uma wa oguni saramunu ka kan o saraw fananga di uma e ka do kele kuye ni ne wa mawara fana me afo mo ko prestataire de service aw be bara la bangila ga contrat foi te aw ni bangike ga dugu jewoje aw be ka bangi de me ka bara bawke u bi se bara la o fo bangi fana nga contrat di olu de ma kele do kunde ni kele juguye dugu jewoje boa ebi bo ikaso ibi ta bangila ibi ta bara ke bangila fo chufe ibi na so ibe ka bangi ka bara ke ga bangi ka contrat di mo ke ta bara la bangi ti soko ke ma ko bangi ti mata ma do tene o kanga ke ube ka do de jolimi ko lu tirene ko bangi ti mata ofuma mundo kabako ofuma ni bede la nyini na defu be munu kelela ikado nga fo ma chamanya nyini ka kele nchan bulo nga yu seko ke minye point demodo chamambe olu ko ni nyana bora bengera oluka uya fo o mu soro lu bo mine ka bla jabelo lo folo nga ubi do bi bara damne biso ma daina jamana kana chombo chamba nga point sabat to mimbe ku bi wula no fede smajme ni wati ni mateme benga munun tigeno blara uboro je ni olu boru sirafe no laidu mafara sarama ku atega follow ma mafa klef line atu uba to nyenyini okuma yanu beta egrabu flana la
wartugu tita bɔrɔ fɔ babaru la aw wartugu kɔni anw da ye an ma min sɔrɔ don o bɛ taa o don kunnafoni filɛ an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bidon bɔli la Amadou El Konare ne bɛ n tigɛ don ko kura la sirène Fasiriba n'o ye Dugu fana Keita a ko an ka taa chambre de commerce et d'industrie du Mali Amadou El Konare a ɲɛmaaba n'o ye Youssouf Bathily ye bolodenkɔni ɲɛsinnen b'a ma juguya la Amadou El Konare a ko jamana in kɔnɔ i b'a bɛɛ lajɛlen de ye Fasiriba ko a ko fasodenw ka impôt ni taxe fasodenw ka corokotoroko wari n'o de farala ɲɔgɔn kan k'o bila an ka wandeba kɔnɔ Amadou El Konare tuma min na banajugu in nana n'o ye coronavirus covid bana kelen tɔgɔ caman Amadou El Konare n'a ye maninfin bɔ ɲɔgɔn na n'a ye maninfin fa Amadou El Konare n'a ye maninfin bila yɛrɛminɛ la a ko jamana marabaaw y'a yira k'a fɔ chambre de commerce et d'industrie du Mali a ɲɛmaaba ne ka sugubulon belebele ta k'a d'a ma o sugubulon mu dira ma Amadou El Konare o kuma k'a y'a kɛ fiɲɛtɔ bere o kuma k'a kɛ min ka di n ye yɛrɛsago baara a ko Mali kɔnɔ bi nafoloko la yɛrɛsago baara ko de tun bɛ kunun koyi Fasiriba ko a ko nafolo min taara ni ka nun di Youssouf Bathily ma n'o ye chambre de commerce président ba ye nafolo ye a bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 10 la wala ko tani miliyari 10 10 milliards 942 millions 500 000 francs CFA hali ɲɔgɔn tɛ fɔ yari ala miliyari 10 jamana Mali Fasiriba ko a ko cogo a don in kama jamana kuntigi kɔrɔ n'o ye Mande masa a ko maliyɛn kelen masigi kelen fɔra min ye masigi ye k'a ɲini jagoya min y'an ka tailleur jolenw ye ka masigi dilan jamana in kɔnɔ n'o tɛ bɔli kɛ masigi ka taa san jamana kɔfɛ ka na n'a ye joona banajugu in a yɛrɛ la k'a fɔ masigi donni o de bɛ se ka dɔ bɔ a kɔlɔlɔ la kosɛbɛ Fasiriba ko o kuma min y'o masigi ko in ye nafolo min kan ka don la o de nafolo filɛ nin k'a ta k'a di Youssouf Bathily ma joona nafolo filɛ i ka bolo kan a ko kana balan tuguni an mago bɛ masigi la ka bɛn nin don ye Youssouf Bathily ye mun kɛ Amadou El Konare a wulila maa minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ a ye jɔnni ta ka d'ulu ma kuma k'ulu ka masigi dɔɔni dilan k'a yira k'a fɔ ko jamana tɛ se a bɛɛ kɔrɔ min ye jamana kɔfɛ a taara Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la société dɔ bɛ yen miliyari 10 o kuma o la a ye miliyari 9 ta ni k'a ci olu tigɛ k'ulu ka masigi cɛ ka na n'a ye Mali kɔnɔ o tuma an ka tailleur dun dɔɔni dir'ulu ma ten olu tun bɛ se ka nin bɛɛ kɛ yɛrɛ Mali tailleur tun bɛ se ka nin 10 milliards in baara bɛɛ kɛ ka fɔ an yɛrɛ ta n ko an ta nin a bɛ fɔ olu ma masque lavable i m'a ta yɛrɛ ko ɲɛ i bolo a bɛ ko a bɛ fɛ a bɛ kalo 2 kalo 3 k'i bolo ta i ma n'u donko kelen ɲɔgɔn na o y'a fililen donko kelen wa n'i ma kunnaja i kɛtɔ la k'a don n'i bolo tɛla a juru ni bɛ se ka tigɛ o bɛ tigɛ o y'a bannen ni ni prix unitaire fɔra i bɛ t'i kunfɛ Mali filɛ an yɛrɛ denw Mali filɛ an yɛrɛ ka danayamaw kabako ka jamana joli min u ka sabali sa dɔ k'i poche fa u ka sabali n mago t'a tɔ la n'i y'a sɔrɔ u ka kɛwale nin ye u ka kɛwale nin ye o sira de ye u ka sabali n'i y'a sɛbɛnni a kɛra Amadou El Konare Dugu fana Keita ko a ko min ye Youssouf Bathily ye o kuma baara min taara k'a d'a ma Amadou El Konare o kuma ko jateminɛw nana kɛ sabu n'i ye foroba wari lajɛ Amadou El Konare n'a taara k'a di maa ma an ka jamana marché dili bɛ min fɔ o de ye marché kelen o kelen jamana yɛrɛ ninyɔrɔ bɛ a la a ko min kɔni Côte d'Ivoirekaw ka nin société jamana ninyɔrɔ ye min ye ko dɔrɔmɛ kelen ma di jamana ma k'u ye sariya kan sɔsɔ kabako min ye Youssouf Bathily ye Amadou El Konare sɛbɛn minnu kan ka dilan marché diliko la k'a b'a bɛɛ lajɛlen kalama sabu min ye Mali jagokɛlaw ka ɲɛmaaba don k'i ɲɛ tugu o ko kan ka nafolo ta k'a di maa wɛrɛ ma nafolo min dɔrɔmɛ kelen ma bɔ a la k'a di Mali ma Amadou El Konare min ye impôt ko ye min ye taxe ko ye a ko mun na Youssouf Bathily ye nin kɛ a maɲi a kelen ka nafa kama Fasiriba ko masigi mun fara o ma ye Amadou El Konare min kan ka bila trésor ka bolo kɔnɔna la o ma ye Amadou El Konare impôt ka nafolo o fana ma ye ɲininkali taara ni ka Youssouf Bathily tigɛrɛ nafolo ninnu o taara min belle question o de minɛli bɛ yen sisan o ma jaabi fɔlɔ o de ma jaabi a dun bɛ jaabi dɛ a ka jaabi n'a ma jaabi tɔw bɛ yɔrɔ min na a bɛ taa sɔrɔ kan ayi delila a bɛ taa sɔrɔ Mali ko don u k'a ɲɛɲini fɔlɔ Mali ko de don u k'a ɲɛɲini ko ɲuman Amadou El Konare Fasiriba ko a ko kuma in tɛ fɔ gansan n'i y'a fɔlen Youssouf Bathily siɲɛ 1 siɲɛ 2 Amadou El Konare sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ka sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ a yirala k'a fɔ nafolo min bɛ yen bi n'a ta yɔrɔ ma ye nafolo talen kɔ k'a d'a ma o kuma nafolo in tɔ a taara yɔrɔ min na dɛ n'a ma ɲɛfɔ tile 2 in na kaso bonba kɔnɔ sigi k'a n'o cɛ tɔtɔra fɛn ni ɲɛ waa ye a gɛlɛyara kunnafoni filɛ nin ye an ye min b'o la sirɛni kɔnɔ
dugu fana Keta ale ka sɛbɛnni don Bois Jabate maa bi panko kuna ninga manyanke kunnafoni sɛbɛn Nouvelle Horizon Mahamani Touré ale kumana Mahamani Touré ko sa jamana faamaw k'u b'a fɛ ka i k'a dɔn k'a fɔ kɛwalew tugu kuma la sa min ye i k'a dɔn maliden fɛn min minɛ bɛ maliden la tiɲɛ don an bɛ wuli ka jɔw la waasa nasansegi bi nɔgɔya jamana fɛn o fɛn ye darɔ dumuni don fɛn magoɲa fɔlɔw ye a bɛɛ lajɛlenlen gwɛlɛyalen don kɛrɛtɛtɛ maliden mago bɛ nɔgɔya la nka fɛn min yɛrɛ minɛ n'a kɔmɔ fana bɛ maliden la Bois Jabate o dɔ ye kiiri tigɛcogo ɲuman karatu ni bamanɲingurunya e kelen k'i bolo bila jamana waganden rɔ k'a manger malako piyan a ka dabila fu ka sira da la o de kama min ye jamana ɲɛmaa kura minnu bɛ bi furanjɔrɔ fanga na u ko k'u bɛ layidu di min ye ŋanamu fɛn o fɛn bɛ yen n'a kɛra hadi san ba yirika n'i y'a sɔrɔ a sɛgɛsɛgɛli dɔnna k'a fɔ maa minnu ye nafolo dun Bois Jabate fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bi kɛ u k'a fɔɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn a kuma fɔra k'a balani dunun dɔ k'a tɛgɛrɛ ni jandilenlen nka ka kɛwale de ye sa min bɛ maliden ŋuna fa a wera k'a fɔ an mago bɛ o de la sɛbɛnnikɛla ko a n'a kɛ n'u y'u tulo don o la sabula min bɛ tali kɛ i k'a dɔn ko novembre ni kalo in a tile 15 n'o ye juakun nata ye Bois Jabate ko min ye kiiribulon kɛrɛnkɛrɛnnen o bɛna dayɛlɛ kiiri min bɛna sigi kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna nafolo burujaliko ani maa minnu ye bamanɲingurunya kɛ a bɛna sigi olu de kama wa nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ de ye an ka jamana kɔnɔ ka bɛ Mali kɛra Mali ye ka se ka kiiri kɛ u ko ten dɛ ko le 15 novembre une cour d'assises spéciale sur les crimes économiques s'ouvrira à partir du 15 novembre ma fili dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko i kelen ma foroba wari dun i kelen ma foroba kuma fɔ maa tɛna dulɔ min ko maa ko kuma fɔ e de y'a dun wa e de y'a kɛ k'i ja i k'a dɔn wa gwɛya ma na e de kelen na wele sɛbɛnnikɛla ko min ye i k'a dɔn maa caman bɛ bi siga kɛlen don u la ka wele bila u ma ani u cogoya bɛ gafew la k'a yira k'a fɔ u ye faso nafolo buruja u y'a bila ɲumanfɛ jufarɔ nka min ye jamana faamaw ye k'u bɛɛ lajɛlen a na jaw ngɔnɔ sabula min ye i k'a dɔn kiiri kɛrɛnkɛrɛnnen o bɛna dayɛlɛ maa wɛrɛ sen di don a la maa faala tɛrɔ i k'a dɔn k'a fɔ suyɛlikɛla pule minnu bɛ yen n'u ye jamana nafolo buruja i k'a dɔn olu dama de bɛna sigi a kɛnɛ kan i fana i ta ye kabako da ye ni maa baden la minnu bɛ yen ni olu cogoya bɛ rapport la e m'olu si fɔ min to a donnen don minɛnko la ten hali n'a ma da la a ma fɛn fɔlɔ o tuma an bɛna kari ɲɔgɔn na e bɔra ka dɔ fɔ sisan e m'a fɔ ko miliyari b'o kɔ i m'o ta sɛmɛntiya ka ban miliyari de fura tɛ fa o tuma an bɛna kari ɲɔgɔn na sisan Mali bɛna diya ni wari bɛɛ fɔnɔtɔ la ka bila kesu kɔnɔ jamana bɛna baara sisan sɛbɛnnikɛla ko min ye n'i ye Mali kiiri lajɛ Bois Jabate a bɛ to ka fɔ ko karisa sɔmikɛlen la a bɛ minɛ o bɛ ye sɔɔni a bɛ fɔ liberté provisoire o de ye sɔrɔ kumaniyaliba ye jamana ma ka kiiri de kɛ k'a fɔ karisa a fɔra i ye nin dun a y'i ka dalilu bɛɛ min n'a jɔr'i la miliyari 1 b'i kɔ o tuma a kana kɛ ten dɛ k'i jatugu dɛ wari nin i b'a sara cogo di jagoya n'i ko bɔn a ye taa n'a dilan kɔrɔ ta wari kɛsu dɔ bɛ yen a ye taa o ta a fɔra a banna n'o ma sɔrɔ i bolo i wara foro sa Bois ninnu ka dugu la i ka foro bɔ a feere k'a minɛ i la ka n'a wari bila jamana ka kɛsu la n'i bɛ ka ba san ka saga san ka sɛ san o kulukulu bɛ ci po ka taa minɛ i la ka na a bila jamana ka waganden kɔnɔ walima n'i ka foro bɛ Canada i ka so bɛ Canada awɔ walima Montréal walima Sénégali Kouadjida la a bɛ taa feere Sénégalais ma awɔ ka na n'a wari Mali walima hali ni maliden dɔ b'a san awɔ kabako i ka so immeuble ba minnu bɛ Bamakɔ yan olu bɛ ndaraki la ka olu bila loyer la wari bɛ bila jamana kɛsu rɔ nin ma deli ka kɛ Mali kɔnɔ fɔlɔ dɛ o de ka kan ka kɛ a fɔra de k'o de bɛna kɛ n'u taara k'a kɛ dɛ c'est dit Ala k'a nɔgɔya u ye c'est fera Ala k'a nɔgɔya n'o tɛ Amadou Elikɔnɔ n sirannen don sɛbɛnnikɛla ko a ko olu ye kibaruya minnu sɔrɔ n'u dama la ko maa minnu bɛ yen n'olu cogoya bɛ yurugu la nin waati laban ninnu na i k'a dɔn k'a fɔ ni a siga kɛlen don u la hali n'a ma jɔ u la fɔlɔ sabula a siga kɛlen don u la i cogoya bɛ rɔ ni kiiri ma tigɛ k'a bɔgɔrɔ dɔ k'a sɛbɛntiya hali bi n'a ka bin i k'a dɔn k'a fɔ mankan ma kan ka da i kan sɛbɛnnikɛla ko o maaw cɛ ma min ye i k'a dɔn k'a fɔ awa maa o maa bɛ yen ni nafolo ko b'u nɔfɛ nin waati ninnu na a n'a kɛ n'olu caman sen bɛna don a ko la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna rapport ba dɔw bɔra kosa in na vérificateur général ale ye nafolo kasabi dɔw fɔ min ye i k'a dɔn k'a fɔ Oakley ale fana ye nafolo kasabi dɔw fɔ o kuma siga kɛlen don o maa minnu na n'u ka kow bɛ kiiri bunangu kan a caman bɛ yen nin kiiri kɛrɛnkɛrɛnnen in kɛnɛ kan u bɛna taa wele k'u sigi jusiw ɲɛkɔrɔ kaki i k'a dɔn fɛn o fɛn m'u nɔfɛ u ka a bɔ ni k'a da hali maire minnu bɛ yen ni jointi b'u bolo ka nɔ parafe i b'o dɔn wa
vieti non paraffé maire kele ka u bi vieti bala fa vieti la u yɛrɛ bi t'olu o tire ka sɔrɔ k'u ka maire ya caché ko kan i b'a ye percepteur ka caché t'a kan o de vieti non paraffé o kuma u bi campagne kɛ n'o ye maa bɛ ni maire bɛ parti kelen na u b'a di olu ma u bɛ tila k'a feere butigitigiw la 600 150 400 i b'o vietiw de ye butigi la o de vieti non paraffé o maire dɔ tɔgɔ fɔ n ye dɛ kan ka maire dɔ o maire dɔ tɔgɔ fɔ n ye Konare o kelen dɔrɔn tɔgɔ fɔ n ye kana fila fɔ n ye kelen dɔrɔn wa n ye kibaruya dɔ kɔni sɔrɔ ko Jelegebugu maire ko bi o n'a denkɛ kan ka yira kiiri tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ a ko dɔ la Jelegebugu a dalu tɛ n bolo dɛ an y'o kibaruya kɔni sɔrɔ Kolokani sira ko a denkɛ minɛna ni bala falen o ɲɔgɔnna la ko o ko bɛ tribunal la o ye kelen ye awɔ i fana bɛ ka dɔ fɔ o don na i bɛ se k'o fana fara a kan o ye jumɛn n tɛ foyi kalama nin na n'an bɔra yen an b'a ɲɛɲini o tuma olu bɛɛ ani maire minnu bɛ yen n'u bi jamana ka dugukolo ka taa feere ka sɔrɔ a danganaya t'u bolo o de ka ca fo ka dama tɛmɛ dugukolo feere maa 5 ma ani ka taa wali tɛrɛ ka taa papier b'o la ka di maa wɛrɛ ma mɔgɔw ka titre foncier ani ni i ka kan ka impôt min sara wari min sara dugukolo kunkɔrɔ mairie la n'a bɛ bila jamana ka impôt kɔnɔ ka quittance di u t'o quittance di dɛ u yɛrɛ b'o wari minɛ u b'o bila u jufa kɔnɔ walima u b'u ka campagne kɛ k'a kɛ ko e k'i ta in to yen ko an yɛrɛ b'o dakala o wari hakɛ min bɛ peretu jamana ma ka nin bɛɛ de sɔgɔ bɛ k'a wari na k'a bila ni jamana faamaw ye sigi kɛ k'a fɔ malidenw karisa kun tɔgɔ bɛ nin na a tɔgɔ bɛ a ɲagira a ka ni nafolo sara o kama an ye miliyari 50 sɔrɔ ka bila jamana wagande la wallahi n'o kɛra sisan hali buruko kɛlɛ min bɛ buru sɔgɔ bɛ jigin taji sɔgɔ bɛ jigin malo sɔgɔ bɛ jigin nka k'an ka nafolow to maa dɔw bolo u bɛ mabili basaw ni bazɛn burodesan na ka di canajaw ma ten o bɛ kɛ cogo di Amadu El Konare maire minnu ka baara dugukolo yurugu ye awɔ i ma faya kɔnɔna ye Segu sira wallahi maire dɔw de taara hectare feere jamana ka titre foncier ka tila ka taa titre wɛrɛ dilan o la tuguni awɔ u bɛɛ bɛ taa kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ sɔnni ka ɲɛɲini u bɛɛ bɛ taa sɔnni a la tɛmɛ a tɛ se ka to ta Mali yɛrɛ buru dara dugukolo ko la maire minnu fana bɛ yen ni olu bɛ terrain lankolonw ta ka taa o di journaliste ma i n'a fɔ Janjo Masa ninnu ɲɔgɔnna Idrissa Sidibe ninnu mun bɛ renouveau la o bɛɛ b'a la kɛ u bɛɛ de kan ka wele k'aw daminɛ yan k'aw daminɛ yan ka journaliste fɛn o fɛn bɛ yen ni dugukolo papiers dilen don e ma maire fɛ ni yɔrɔ jɛlen tɛ maire min y'a di a dira journaliste min ma k'aw bɛɛ wele a y'u bɛɛ wele an t'olu fɛnw dɔn ani maire minnu bɛ journaliste minnu bɛ yen n'olu bɛ maire émission kɛ n'u ni maire ka di ka bɛɛ ɲininka a ye bɛɛ ɲininka n'a jɔra fɛn fɛn la a ye bɛɛ ɲininka jamana in kokajɛ de nana ka jamana in ko k'a jɛ k'a fɔn pan a ye bɛɛ ɲininka maa banna o maa danganiya dira maa minnu yɛlɛma n'u ka sokura kɔnɔ kati ko a y'a ko sɛgɛsɛgɛ n'a sɔrɔ papier lakika don n'a ka nafolo b'a la n'a sɔrɔ a ma d'a ma ko a y'a ɲininka n'a jɔra la a y'a wele ka taa kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ nin ye communiqué tel ye min fɔra yan ko k'a fɔ Asimi ye maa o maa tɔgɔ nɔrɔgɔlen dugukolo papier bɛ mɔgɔ bɛɛ wele ka bɛɛ sɛgɛsɛgɛ nka minnu ni Asimiw ye sigiɲɔgɔnw ye olu ka terrain maa si tɛ to Asimi tɛ teriya dɔn Asimi tɛ jɛɲɔgɔnya dɔn a tɛ sigiɲɔgɔnya dɔn a bɛɛ bɛ taa ɲininka o maa gɛlɛyara maa si tɛ to yen bilen Mali bɛna ja sisan nin ye kokajɛ terrain wulilen sisan a daminɛna ka ban kunnafoni fɛ an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ a ka bidon bɔli la an bɛ dɛgɛ min a bɛ bɛn Jekafo Namu hali bi bɛ fɛn min na o tɔba bɛɛ hali bala cogo bɛ di ko kura Amadu El Konare ne bɛ n tɛgɛ dɔn ko kura ado l'œil du Mali fasiriba n'o ye Adama Amadou Jara Adama Amadou Jara a ko an ka taa Senu n'ale bɛ commune 6 fɛ Amadu El Konare gendarmerie mun bɛ o CB Amadu El Konare k'a ka cɛdon ye bolo ta ka da tiɲɛnikɛlaw kan fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ min ye ni gendarmerie ye Senu Amadu El Konare kabini a sigira sen kan an ka jamana marabolo fɛ a ko n'i y'a lajɛ dongo don u bɛ tiɲɛnikɛlaw de minɛ ka bɔ sigida kɔnɔ wallahi a ko n'i y'a lajɛ gendarmerie a ka baara taabolo ka ca min ye Senu ka taa bila fo Sanangɔrɔba o fura kɔnɔna la dugu o dugu bɛ o kuma gendarmerie bɛ munumunu salo bolo da ni ka taa bɛɛ lajɛlen furan k'a jɛ fasiriba ko tile 2 in na u ye wulikajɔ dɔ daminɛ n'o ye patrouille kɛrɛnkɛrɛnnen patrouille bɛ tali kɛ mun kan Amadu El Konare ni ka dugudenw lafiya a ko su fara tile kan munumunu salo bɛ bolo da o munumunu kɔnɔna na k'u ye bolo ta ka da tiɲɛnikɛlaw kan tiɲɛnikɛla minnu minɛna Amadu El Konare min ye marifa ka taa bila bese ale ni moto caman ba
ni ma baara kɛ e bɛ baarakɛlaw ta o bɛ kɛ dɛ parce que b'a ko a ko di min ye moto jakarta ye o min salola ka bɔ ninnu bolo a dagosi ka bɔ kabako Amadu El Konare ɲininkali taara k'u sɛgɛrɛ CB o fɛ ni o ye Lieutenant Musa Touré a ye Bamanci ninnu ɲininka mun ye aw bila nin na o ko dɔwɛrɛ tɛ anw tɛ dɔwɛrɛ anw ye tiɲɛnikɛlaw de ye moto ninnu sɔrɔla cogo di Amadu El Konare o kuma k'u bɛ jan de da maaw ɲɛ o kuma i natɔla dɔrɔn ka sin ka marifa bɔ ka jɔ i la walima ka bese panparan kɛ k'i minɛ lahila wala futani Fugari wallahi parce que b'a ko a ko di Amadu El Konare o moto minnu b'u bolo o kuma a feere yɔrɔntanya kun don n'o tɛ n'u ye moto minɛ a nɔgɔni fɛ joona joona u bɛ taa feere ka b'u da la Amadu El Konare moto ninnu a fɛn fɛn yer'u bolo ko sɛbɛn kelen tɛ a la o kuma n'i ye maaw ka moto minɛ o kuma sɛbɛn ma minɛ o kuma ko ye tɔ ka diya ye o kuma moto kɔni bɛ gendarmerie ka bolo kan bɛ don min na ko bi o kuma min ye mototigiw ye Amadu El Konare ko maaw ma ne de kɔni taara i yɛrɛ yira n'i ka moto sɛbɛn a bɛ ta ka d'i ma a banna parce que b'a ko a ko gendarme tilal'u ka sɛgɛsɛgɛ la o kuma min ye ni maa ko fɔlɔ n'o ye bandibaw ye ni deninkanbaw o kuma u bɛ bila kiiritigɛlaw ka bolo kan o kuma ko min bɛ fɔ jamanadenw ye ni ɲɔgɔnna kunna wolo ka kɛ ni ɲɔgɔnna bamanciya wolo daga ka se ka tigɛ taga bɔ dugudenw kan Amadu El Konare fo dugudenw ka sɔn k'u bolo di ɲɔgɔn ma a banna o dɔrɔn de y'a fura ye kiiritigɛlaka tɛ dɔwɛrɛ ye duguden kɔ i balima don duguden mun ka baara ye k'e lakana n'i sɔnna ka baara kɛ n'a ye i lakana na n'i yɛrɛ ma sɔn ka baara kɛ n'a ye o kuma i bɛ to jugu bolo dɛ siga t'o la parce que b'a ko a ko di Lieutenant Musa Touré ale min ye SNU gendarmerie o ɲɛmaa ye a y'a ɲini dugudenw fɛ o kuma k'ulu ni maa si tɛ kɛlɛ la o kuma olu ka baara ye ka dugudenw lafiya o kuma dugudenw fana ka kɛ hakilima ye n'i ye tiɲɛnikɛla yɔrɔ yɔrɔ la i ka boli fara fara i ka taa ɲɛfɔ gendarme ye o bɛ kɛ sababu ye k'i kisi ni ka tila k'i balima dɔ kisi wulibali don a fɔbaliya a nɔgɔli fɛ Amadu El Konare o bɛ n tɔɲɔ ni ka tila ka tɔɔrɔ ta k'a lase balima dɔ ma o kuma a ko k'i n'i y'a mɛn i ka kilisi ka di i da ye mɔsɔn ye Bamanciw bɛ minɛli fɛn fɛn kɛ gendarme fɛ ko gendarme ka jɛnɛmɔriya tɛ ko ye maa dɔw de bɛ kɛ sababu ye ka courage sɔrɔ ka t'u kofɔ n'o kɛra olu bɛ wulikajɔ kɛ joona joona ni ka taa tigɛ ta ka da u kan o kuma n'a dun ma fɔ dun u b'u ka bandiya kɛ dɛ n'an ye Bamanciw kɔ dugu ko ni n y'a fɔ a na kɛ tan a ma se i ma don min n'o kɛra u b'u ka bamanciya kɛ dɛ u b'o kɛ o de kɔlɔlɔ o kuma o bɛ taa bin jɔn ni jɔn kan kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ l'œil du Mali kɔnɔ a ka bi bɔli don bon Jabate n'an tɛgɛ don teliya la su sɛmina kuma o bɛ dɔ bɔ su la o les pays min ye Mariam Gindo ale ye sɛbɛnni kɛ Mariam ko a bɛɛ n'a ta bon Jabate n'an ma wuli k'an jɔ an cɛ jɔyɔrɔ a fɛn dɔ ɲɔ ɲalen don bi n'o ye musow ka uniforme ko ye bon Jabate n'i ye uniforme ko fɔ a fɔ du ci sira i da sɛbɛn jiri mu sa sira musow ka i k'a dɔn kolangolo kɛ sira i k'a dɔn fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ dajugu fɔ ka t'i yɛrɛ feere i k'a dɔn walasa ka bazɛn irisi sɔrɔ wa ka t'i yɛrɛ saraka i ka patron ma walasa ka faveur k'i ye i ka kari o kari bazɛn sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ awa ka i furu kɛ janfa ka kɛ korobokarabama ye ko fɛn min b'a kɛ an ka furusow kɔnɔ bi a fɔlɔ dɔ ye uniforme ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'an ka jamana ta k'a lajɛ fɛn o fɛn bɛ kɛ Mali kɔnɔ fɔlɔ n'a bɛ kɛ nɔgɔya kama jamanaden yɛrɛ ni dudenw ka nɔgɔya Maliden y'o bɛɛ lajɛlen ta k'o kɛ fadenya bilen disigosi ko ɲɔgɔn kɛrɛma tigɛli ne ka ko ka sɔn ani ko ye kɛnɛ bɛ ne kɔ ka tɛmɛ i kan o n'a ɲɔgɔnna damanda denw barika bannen don k'a sababu kɛ i k'a dɔn awa a caman bɛ u baw kɔni bɛ yɛrɛ sago kɛ n'i k'a dɔn furufafo la cɛ wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka se ka wari sɔrɔ ko uniforme ka san sɛbɛnnikɛla ko nin bɛ se ka faamu cogo di jamana min bɛ yen ni danbe barika yɛrɛ dɔ b'a kɔnɔ ka n'o jamana de kɛ maaw bila bajanbilaya la ten lɛ ni dimanche ni kelen ne k'a fɔ ko n ye gɛzinɛri don walima n ye nin ɲɔgɔn kɛ o damanda kama wa Jabate ni Maliden ma sigi ka miiri i k'a dɔn k'a fɔ awa an yɛrɛ bɛ jahanama kɔnɔ habi an sabali k'a sababu kɛ an yɛrɛ ka kɛwale jugu ye sɛbɛnnikɛla ko olu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ u y'a jateminɛ k'a fɔ Mali kɔnɔ bi fɛn dɔ tun bɛ kɛ fɔlɔ o ye i k'a dɔn ni kungo bɛ aw ka du kɔnɔ awa dudenw bɛ sigi ka hakili jagabɔ kɛ an bɛ se k'an ka kungo ni nɔgɔya an yɛrɛ ma cogo di sabula kungo ye laada ye o y'an ka tabiya ye nka a ka kɛ nɔgɔya kɔnɔ maa si kana bɔ maa na a yira k'a fɔ uniforme ko nana i b'a ye hali ni seliw sera walima ni kungow nana aw ka du kɔnɔ sigi de bɛ kɛ k'a fɔ maaw ka sɔrɔ tɛ kelen ye i k'a dɔn Fanta bɛ yan fɛ saratigɛ b'o bolo Hawa bɛ yan fɛ o ka sɔrɔ tɛ bɛrɛ bɔ ni an y'a kɛ bɛɛ k'i pari ka na
na dɔ bɛ taa 20 no fini nɔ 1000 se tɛ min ye o ni tɔw bi bɔ ɲɔgɔn na o bɛ kɛ den kɛrɛfɛ walasa an ka kisi o ma an k'a dɔ jɛ an ka fini nɔ jɛ min ye 400 ye bɛɛ bɛ se ka 400 sɔrɔ an ka 400 don fini nɔ an mɛ k'o don wa bɛɛ suturalen don maa tɛna bɔ maa na léger wa jabate ko uniforme dabɔra nin dama de kama walima i b'a ye jamana kɔnɔ ni fɔra jamana coala fête nationale bɛ jamana yɛrɛ ka 8 mars walima i b'a ye jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya tali ka fini kelen mɔ yɛrɛma hɔrɔnya coala jamanaden bɛɛ k'o don k'a dɔn k'a fɔ nin y'an ka jamana ka couleur ye a ko a dabɔra nin de kama nka Bois Jabate u y'a bɔ o minɛn kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ka fɔ la k'a kɛ yɛrɛ yira ɲɔgɔn pɔrɔti ɲɔgɔn buruja i k'a dɔn awa n'a fɔra ko kɔɲɔ dɔ bɛ dɔ ka so Bois Jabate i b'u de ye taliba ɲɔgɔn nɔfɛ u bɛ se ka taa nankaraba dɔ ta k'o bila jama ɲɛfɛ maa min yɛrɛ bɛ a ti miiri sini na a ti miiri foyi la ne yɛrɛ ye ko dama ka ɲa manifin ka ye dama yɛrɛ yira o bi o dɔ de bila jama ɲɛfɛ kirita o fana mi taa i k'a dɔn suguba rɔ o bi taa bazɛn dɔ de ɲini a bi fɔ bazɛn min wari ka ca n'a mètre kelen ye 20,000 o de bi sin ka t'o sugandi kabako maa o maa bɛ n'o ye balima sira ye u ka du kɔnɔ bɛɛ de bi wajibiya k'a fɔ ko nin uniforme in de bɛ kɔɲɔ in na Bois Jabate ni i ma san i y'i yɛrɛ fa maa min fa e de bi kɛ du mangoni ye persona non grata o de sɛbɛn de bɛ mangoya ji bɛ bɔn e kelen kan k'a sababu kɛ k'e ma uniforme san Bois Jabate min yɛrɛ y'a sugandi hali n'a t'o yɛrɛ bolo dɛ o de bi t'i yɛrɛ hali bazɛn feerela o bɛ taa yɛrɛ don ka butigi kɔnɔ waasa o k'a sɔrɔ ni ale y'a ta sɔrɔ kaban ale de b'a jagosa maa tɔw kan kabini kelen fantan ba uniforme bɔra dɛ nin de don bɛɛ ka ɲugujilama don dɛ a donna ta a bɔra ta bɛɛ kan ka sa yanni nin don cɛ Bois Jabate o de la sa duden balimamuso bɛɛ de bi kamana gan ni e min ma sa a bi fɔ de ko e ye fugari ye e ye nandan ye o de kama sa bɛɛ bi wuli k'i jɔ kosɛbɛ dɔ furulen cɛ dɔ ma e cɛ ka sɔrɔ ni tɔw ta tɛ kelen e cɛ ka kalo sara yɛrɛ tɛ 1000 bɔ o bɛ ka du balo ka denw balo ka dɔ d'a fa n'a ba ma diya kusa o uniforme kelen fini yɛrɛ gansan kalabali o ye 15,000 ye samara t'o la fini sagi t'o la ko fini gansan kalabali ko dama ye 15,000 ye cɛ b'o wari bɔ min i k'a dɔn a bɛ taa di kalali min bɛ kɛ la o ye 8,000 ye samara min bɛ san samara t'o ye fɔlɔ ko fini dama dépense c'est pas moins de 200,000 fini yɛrɛ dama kɔɲɔ ni kelen kama kɔɲɔ kelen kari kelen ni wulafɛla cɛ kɔɲɔ banna ko a tɛ heure 2 yɛrɛ k'u la k'o ye uniforme kelen de ye c'est 2 uniformes par mariage o tuma i k'a dɔn k'a fɔ o kelen ta o ye 40,000 ye fɔlɔ i k'a dɔn ni o fɔra balimamusow ka bɛɛ de bi to jɔrɔ la min ma taa fɔ cɛ kabini nin kelen a tɛ n bolo o de bi wuli sa kamalenba minnu fana b'o nakɔrɔ n'olu kɔni mago t'a la n'a tɛ ne k'an yɛrɛ ladila ka wari d'i ma u b'olu de weleli daminɛ ka t'u yɛrɛ feere k'u denw barika ba ni i k'a dɔn débauche ye wa i k'a dɔn uniforme bɛ ten wa balima ni teri sira ni sigiɲɔgɔn sira fɛn o fɛn bɛ yen a bɛ wajibiya e fana ka e ka uniforme in san ni e ma ne datigɛ ɲɔgɔnna .com i kɛra maa mango ye o de ye datigɛ ɲɔgɔnna daminɛlen o tuma sɛbɛnnikɛla ko nin n'a damanda nin ne kɛlen don i k'a dɔn manamana sira de ye Mali kɔnɔ bi wa o kari tɛ dɛ o kun y'a kari fana ye Umuni ta ye alamisa in da kan o ye Jɛnɛbani ta ye o kun y'a fana o ye i k'a dɔn k'a fɔ Awadi ta ye a ti ban o tuma dutigiw de bɛ cɛw de bɛ nin yɔrɔ fu de la nin bɛ uniforme bɛ cogo di cɛ o cɛ ni tora la wari dilan ni ala cɛ i bɛ taa pôle économique la i bɛ cɛ caman ye pôle économique la bi dɔwɛrɛ tɛ dɛ ni muso minnu ti miiri sini na dɛ bi dɔrɔn ɲɛ ɲɛna ka ɲa dɔrɔn o de bɛ k'u bila nin na maa n'a ma ɲɛ yɛlɛ nɔnɔ feerela nɔnɔ suman kun a pani y'i jɛ o tuma fo cɛw k'u ɲɛ yɛlɛ de voilà i ka kɛ cɛ ye n'a fɔra ko uniforme bɛ yen ni 400 ta don o wari filɛ nin ye a banna nka ni 1000 ta don i bɛ taa don yɔrɔ wɛrɛ ne ka so tɛ wa n'i m'a di ni cɛ o cɛ bɛ yen k'o y'i jɔ i jɔyɔrɔ la k'o ko n tɛ nin kɛ n'i ma kunnaja u ka furu b'a da fɛ wa i tɔgɔ bɛ taa diɲɛ fan bɛɛ kungo mana se bi ko karisa cɛ ma ɲi dɛ fɔlɔ kungo tun bɛ kɛ an ka taa kungotigi dɛmɛ nka ŋaniya de bɛ taa kɛ kungotigi kan wa i k'a dɔn u bɛ fini dakabana 40,000 fini b'e la e taara maa min yɛrɛ ka kɛnɛ kan n'o ye furutigi yɛrɛ hali malobɔrɔ 1 t'o bolo k'a ka furu kɛ n'i ye 40,000 to ka 50,000 don malo la ka taa don o tɛna kɔɲɔ diya u bolo nka u bɛ nin jangara haba mɔgɔw ka du ci sɛbɛnnikɛla ko de sa ni wulikajɔ de ma kɛ dutigi bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la
fɛn caman de tiɲɛna baara tiɲɛna wa hali cɛw bɛ yen u tɛ se ka dɔrɔn min ɲɛ u faw ye burusi kɔnɔ u somaw ye u bɛɛ de donnen don musow ka nin hohako la o kuma a ka lajɛ maaw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la n'o tɛ n'an tora nin cogoya in na Buwa Jabate Mali tɔ an bɛ an go min an ma jaabi du cira dɛ uniforme ko fɛ dɛ awɔ Allahu akbar kana siga kunnafoni filɛ an ye min mɔ le pays kɔnɔ a bɛ digi u la dɛ nka tiɲɛ de fɔtɔ tiɲɛ a bɛ ɲɛ bilen ka taa ci Amadu El Konare ne bɛ n tigɛ don 22 septembre fasiriba n'o ye AM Touré AM Touré a ko an ka taa Jikɔrɔni para commune 4 kɔnɔna Amadu El Konare nin kɛra farikolo ɲɛnajɛ belebele farikolo ɲɛnajɛ mun don a kɛra min ye jɛrɛjɛkulu dɔ tɔgɔ la n'o ye kupo jamana kanu ale ka taa ko fɔlɔ commune 4 kɔnɔ Amadu El Konare maa min y'a président ba ye o de Elhaji Mohamed Sako Fasiriba ko a ko mouvement jamana kanu ale ye tɔn ye min nana badenya sira kɔnɔ min nana sigida dilanni kɔnɔna la wa min nana fara ɲɔgɔn kan la Amadu El Konare jamana a bɛ se ka kɛ jamanadenw bɛɛ lajɛlen sago ye hali a ye hakili jagabɔ kɛ min ye septembre kalo tɛmɛnen commune D ale ka ntolanci bolodara Amadu El Konare o tɛmɛnen kɔfɛ min ye commune 4 ye sibiri tɛmɛnen o kuma min ye olu ka finaliba fɛnɛ o ntolanci bolodara a ko n'i y'a lajɛ ntolanci o ntolanci n'o de bɛ kɛ maaw de bɛ bɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u sabu ti dɔwɛrɛ ye maa min yɛrɛ kɛra hakilina taba n'o ye mouvement jamana kanu ye n'o ye Elhaji Mohamed Sako ye maa don jamatigi don Amadu El Konare a mana bolodengɔni ɲɛsin yɔrɔ yɔrɔ la tile bɛ bɔ ye Amadu El Konare a bɛ kuma minnu fɔ kalamani bɛ tura la k'a sababu kɛ min ye danayama don ni dun ye danayama sɔrɔ n'o bɛ danaya baaraw boloda denmisɛnw y'a yɛrɛ k'a fɔ a bɛ kungilenna minnu na olu bɛ kungilenna na fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ o tuma n'a y'u wele k'u bila fɛn fɛn na Amadu El Konare u bɛ tugu a nɔfɛ janko min ye turuna fɛn fɛn kɛra Amadu El Konare kɛnɛ in denfaya tun bɛ maa min bolo o de ye ministre des mines et de l'énergie n'o ye Lamini Seydou Traoré a ko ministre yɛrɛ b'a sogo n'a golo doni ni ka taa kɛnɛ kɛnɛ kan Amadu El Konare o tɛ kɛnɛcini ye a ko commune D kɔfɛ ministre a y'a sogo n'a golo doni ka taa ye a ko min ye sibiri tɛmɛnen ye commune 4 na ministre n'o ye Lamini Seydou Traoré a taara o fɛnɛ kɛnɛ kɔnɔna la ale de ye coup d'envoi di n'i y'a lajɛ a kɛra ntolanci duman ye parce que b'a ko a ko ministre Lamini Seydou ale kɔfɛ ministre kɔrɔ 3 wɛrɛ tun bɛ yen n'o ye Maga Musa Sissogo ye Adama Kone Amadou Koita nin bɛɛ lajɛlen min ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ mun kan k'o tɛ kɛ kɛnɛcini ye min ye limana sira balima sira ka taa bila baarakɛɲɔgɔnw la Amadu El Konare nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la min ye député kɔrɔw ye maire kɔrɔw ye ka taa bila jamana ka cakɛyɔrɔ o ɲɛma minnu tun bɛ yen a ko kuncili t'a ban parce que b'a ko min ye kolabɛnnaw ye n'o ye honorable Ousmane Kone a n'a jɔnɲɔgɔn ye Amadu El Konare ko jɔyɔrɔ min kalifar'u la o tuma k'u y'a kɛ ka se a kundama la o tuma min ye ntolanci kɔni k'a jara fo k'a dama tɛmɛ n'i y'a lajɛ ntolanci a tun bɛ tɔn min ni ɲɔgɔn cɛ o de ye Ghetto ale ni Stade Clan o tuma Ghetto ye sebaya sɔrɔ fila ni fo Amadu El Konare ntolanci kuncɛlen min kɔni ye sagajigi belebele fila tun bɛ n'o dira fɛn fɛ n'o ye Lamini Seydou Traoré Ghetto o ale min ye sebaya sɔrɔ ka fara Stade Clan kan o u bɛɛ ye sagajigi kelen kelen sɔrɔ kubu taba o tuma u ka nasɔngɔ kɛra 40,000 ye k'a don furu la min ye vaincu ye min cira o ka saga nasɔngɔ kɛra 20,000 ye o tuma maire Fiori équipe fair play maire Alfitri o tuma nin bɛɛ lajɛlen enveloppe sɔrɔ ko buluda kɔnɔ o tuma min kɔni ye bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra kɛnɛ kɔnɔ ni nisɔndiya ye fanfare national ye k'olu ye kɔgɔ kɛ a ko tɔ la saga in de bɛ dun don jɛ an b'u ɲininka de sa Ghetto ni Stade Clan o tuma n'u ka saga ma dun fɔlɔ El Konare ko a bɛ fɛ ka woro dɔ sɔrɔ n'a sɔrɔ a ma dun ko Amadu El Konare ko a bɛ fɛ ka woro kelen kolo susu n'a dun kɛra don ka buni da kɔni n'a dun o tuma ne bɛ miɲɛ bɛ Amadu El Konare n'a dun kɛra o tuma an na taa ni Lamini Seydou fɛ a k'a lajɛ ka saga wɛrɛ ɲini tuguni a banna Amadu El Konare parce que b'a ko min ye ntolanci ye o tuma ko a bɛna boloda an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ banabaatɔw ta ninnu bɛna don a ti mɛn Sikasokaw ta o tuma min ye commune 5 ye Amadu El Konare ka taa bila commune 3 la nin bɛɛ lajɛlen labɛnw bɛɛ sabatili la o tuma ko nin bɛɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ka maninfin fara ɲɔgɔn kan nisɔndiya baara bɛ se ka boloda cogo min na min ye kupu yira hakilina taba n'o ye mouvement jamana kanu a ɲɛmaba n'o ye Sako Holding PDG a y'a yira k'a fɔ min kɔni ntolanci kɔni dabɔkun lajɛlen enveloppe sɔrɔ ko buluda kɔnɔ o tuma min kɔni ye bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra kɛnɛ kɔnɔ ni nisɔndiya ye fanfare national ye k'olu ye kɔgɔ kɛ a ko tɔ la saga in de bɛ dun don jɛ an b'u ɲininka de sa Ghetto ni Stade Clan o tuma n'u ka saga ma dun fɔlɔ El Konare ko a bɛ fɛ ka woro dɔ sɔrɔ n'a sɔrɔ a ma dun ko Amadu El Konare ko a bɛ fɛ ka woro kelen kolo susu n'a dun kɛra don ka buni da kɔni n'a dun
ne bɛ miɲɛ na bado n'a dun kɛra o tuma an na taa ni lamini Seydou fɛ a k'a lajɛ ka sɛgɛ wɛrɛ ɲini tuguni a banna Amadu El Konare parce que b'a ko min ye ntolanci ye o tuma ko a bɛna boloda an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ banabakaw ta ninnu bɛna don a filmɛ Sikasokaw ta o tuma min ye commune 5 ye Amadu El Konare ka taa bila commune 3 la nin bɛɛ lajɛlen labɛnw bɛɛ sabatili la o tuma ko nin bɛɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ka maninfin fara ɲɔgɔn kan nisɔndiya baara bɛ se ka boloda cogo min na min ye kupu yira hakilina ta n'o ye mouvement jamana kanu a ɲɛmaaba n'o ye Sako Holding PDG a y'a yira k'a fɔ min kɔni ntolanci kɔni dabɔkun bɛ fɛ ka y'u ka min ye u ka larabu kalanyɔrɔ ye n'o ye franco arabu ye Amadu El Konare ka taa bila anglais o bɛɛ lajɛlen bɛ kalan ye o filɛ nin ye Lafiyabugu kɔda min ye imam mosquée imam Kulubali o kɛrɛfɛla la o kuma ko maa min mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la i bɛ se ka nɛgɛjuru ci 76 35 77 61 69 66 12 76 bana ayiwa kunnafoni laban o fana bɔra office central de gardiennage et surveillance et de service yɔrɔ ko olu filɛ nin ye min ye Korofina Nord commune 1 kɔnɔ ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'olu mago bɛ cɛŋama la maa minnu bɛ k'u disi yangaw ka bon maa minnu bɛ k'u misigili falen don n'i y'u ye f'i jaabi tigɛ i bɛ ka kɛ gardien ye wa k'olu mago bɛ o cɛkumaw la hali muso minnu fana bɛ n'a ka di aw ye aw yanga ka bon kosɛbɛ k'u mago bɛ aw bɛɛ lajɛlen na o tuma ko o tali o baaraw daminɛna ka ban yaasa i ka yaala i bɛ na n'i ka sɛbɛnw ye o tuma sɛbɛnw o bɛ tali kɛ wolo sɛbɛn kopi kelen walima i ka certificat de résidence o kopi kelen certificat de nationalité casier judiciaire ka fara i ka kunkolo foto kan ale ni i ka diplôme o tuma diplôme b'i bolo i b'o kopi kɛ ka na n'o ye ka fara i ka carte d'identité o kopi kan walima carte nina n'o b'i bolo Amadu El Konare i bɛ nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ale ni ka certificat de visite o tuma k'a yira k'a fɔ i ye maa kɛnɛma ye o tuma joona ka na bila olu ka ɲɛmayaso la o kuma k'a bɛ bila don o don k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 10 ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 15 o kuma baara kɛ don fɛ walima i ka se ka nɛgɛjuru ci u ma 77 18 04 54 20 24 17 17 a banna communiqué in a tigɛnɔbilaw ka ɲɛmaaba fɛ n'o ye monsieur Musa Esako ye Amadu El Konare o kuma an bɛ bi ta bila yan an bɛ Jakite ale tun bolo bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru la e ni ne tun ye bi kumatigi ye ni Ala ni kira sɔnna sini juma dabaka kutuba dabaka wajili mura ka ban bi yanni sini kutuba cɛ dɛ o kuma ani journaliste Seydou u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini kunnafoni na an b'a fɔ sa a k'an bɛn jɛ waati wɛrɛ wa salam